Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma a y'aw bisimila bunadamadenya ani yiriwa rajoso HDFM dongobaru kɔnɔ ka na bi kunnafoniya bakurubaw la an bɛna kuma farafina tile an fan jɛkulu IEMOA olu ka kalankɛlan waraw kɔkɔrɔma don baara bolo dalen n'an ko ma ko bourse d'excellence o ɲɔgɔn kunbɛnba dɔ bolo dara an ka jamana kɔnɔna na an na kuma o kan bi dongobaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ an na taa ɲɔnɔkaw fɛ yen nɔ u ka dɔgɔtɔrɔ 40 bɔɲɔgɔn ko olu kɔni kalanna furakɛli kɛcogo ɲuman na an na kuma o fana kan bi dongobaru kɔnɔ minnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw bɛ ka fara minnu kan sɔɔni bɛna walawalaliw kɛ a y'aw bisimila dongobaru kɛnɛ kan na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dongobaru kɛnɛ kan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na farafina tile an fa jɛkuluba n'an ko ma ko IEMOA olu ka baara bolo dalen min bɛ kalankɛlan waraw kɔni kɔkɔrɔma don ni an ko ma ko bourse d'excellence o ɲɔgɔn kunbɛn belebeleba dɔ bolo dara an ka jamana kɔnɔna na min denfaya talen don k'a di an ka jamana minisiri min ni ale ka wuli ka jɔ ɲɛsin bɛ sanfɛ kalanko ani ɲinini koɲɛw ma ni o ye professeur Burama Kansayi ye fɛn min ye u ka nin sigi in kɔni senfɛ u b'a la ka hakilina falen kɛ fɛrɛ min kɔni b'a to u ka nin baara bolo dalen a bɛ se ka lakodɔn diɲɛ kurukara fɛ cogoya min na ni ka kalanden minnu ni olu ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da farafina tile bɛ yan fan gun kɔni kana na ka se ka olu kɔni lakɔgɔ ni ka se don n'a nataw la u ka se ka min ye farafina gun ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni kuma bɔ min ye kalan ale kɔni nasiraw kɔni fɛ ni ka an ka jamanaw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni yiriwa o de kɔni hukumu kɔnɔna na min ye maa minnu ni olu kɔni garijɛgɛ donna nin kunya in na ka taa se a kalanden kɔrɔw ma ani marabaw nin bɛɛ lajɛlen de kɔni kɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ faso maliba kɔni kɔnɔna na ka se ka hakilina falen kɔni kɛ min b'a to don n'a nataw kɔni na nin kalanbolo in a bɛ se ka dɔn cogoya min na ni ka se ka maaw kɔni labɛn maa minnu ni olu bɛna kɛ farafina jamana bɛɛ lajɛlen kumabɔbaw ye don n'a nataw la. An bɛ taa ɲɔnɔkaw fɛ yen nɔ u ye wulikajɔ kɔni sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la Médecins Sans Frontières maaw ni ka min ye maa 40 minnu kɔni ka baara ɲɛsin bɛ kɛnɛya baaraw kɔni ma ka se ka u lakɔgɔ san 2 kɔni kɔnɔna na ni maa minnu ni olu kɔni ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don furakɛli kunfɔlɔw kɔni ma ka se ka u lakwa fɛɛrɛw la fɛɛrɛ minnu kɔni b'a to don n'a nataw la u ka se ka u ka baara kɔni ɲɛdɔn ni ka se a dan kɔni na Médecins Sans Frontières maaw u kɔni ye nin baara in kɔni bolo da k'a ɲɛsin maa 40 bɔɲɔgɔnko ma waasa olu bɛ wuli ka jɔ la marabolo minnu kɔni kɔnɔna na kɛnɛya ko bunakun kɔni kana na ni maa ninnu ka se ka bila o yɔrɔ kɔni na jamanadenw olu mago bɛ furakɛli hakɛ min kɔni na ka se ka o ɲuman kɔni di u ma waasa don n'a nataw kɔni na an ka jamana banabaatɔw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogoya min na dɔgɔtɔrɔko la o de la nin wulikajɔ belebeleba in a kɔni nun donnen don Médecins Sans Frontières maaw kɔni fɛ u ye foli ani waleɲumandɔn kɔni ta ka maaw kɔni sɛgɛrɛ maa minnu ni olu kɔni sɔnna ka u sen don nin baarabolo in na k'a ɲɛsin maa 40 ninnu kɔni ma waasa u bɛ se ka nin dɔnniyaw sɔrɔ cogoya min na ni ka tila ka a maa kofɔtaw ka se ka olu fana fɔ k'u waleɲumandɔn u ka cɛsiriw kɔni na kalan in a daminɛ fo ka taa se a kuncɛw kɔni ma u ye jɔnjɔn kɔni di u ma jɔnjɔn minnu bɛ tali kɛ seereya sɛbɛnw la seereya sɛbɛn min kɔni bɛ a jira k'a fɔ ni maa 40 ninnu kɔni ye kalanbolo in kɔni kɛ k'a se a dan na. Ediko Mali maaw ni olu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don an ka jamana kɔni kɔnɔna na kalandenw olu ka denfaya ta fo ka taa se min ye kalanden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u ka hakɛw kɔni sɔrɔ cogoya min na o de kɔni hukumu kɔnɔ u ye bɛnkan sɛbɛn kɔni tɛgɛnɔ bila Bamakɔ sigida 6nan kɔni kɔnɔna na min kɔni bilala u ni maaw cɛ maa minnu ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kalankoɲaw ma waasa ka se ka min ye kalanso 10 kura olu kɔni sen donna u ka denfaya ale kɔni minɛn kɔni kɔnɔna na min ye Ediko Mali maaw n'u jɛɲɔgɔn olu kɔni ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka denmisɛnnin minnu ni seba tɛ olu ye ka se ka kalan di olu ma den kɛrɛfɛ ka se ka o kɔni bɔ an ka kalanko la denmisɛnninw olu ka se ka kalan kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni a basigilen don n'u bɛ tanga yɔrɔ minnu kɔni kɔnɔna na waasa don n'a nataw la jamana in kɔni kurukara kɔni kɔnɔna na denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ka se ka u ka hakɛ kɔni sɔrɔ kalanko ale kɔni bunakun na. Ka kɛ ni diɲɛ ɲɔgɔn kunbɛnba min bolo dalen don l'Amérique jamana kɔni kana na waasa ka se ka hakili jabɔ kɔni kɛ tungada talaw olu kɔni ka kuɲɛw kɔni kan min ye an ka jamana minisiri min bɛ ni ale ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ an ka jamanaden minnu bɛ kɔkana na olu kɔni ka kuɲɛw ma ni o ye Musa Ag Atayɛri ye
ale kɔni ni maaba dɔ ye ɲɔgɔn kunbɛn New Yorkaw kɔni fɛ yen nɔ o bɛ tali kɛ Igoshi Daniel la Nations Unies olu kɔni jabala la fɛn min ye u ka hakilina falen o kɔni bolila min kan OIM ani faso Maliba ka bolodiɲɔgɔnma kɔni hukumu kɔnɔna na min kɔni bɛna ɲɛsin ka se ka tungana taala minnu segira an ka jamana kɔni kɔnɔna na olu tɛgɛw bɛ se ka don ca la cogoya min na ani fana ka se ka maaw kɔni dɛmɛ maa minnu ni olu kɔni bɛ tunga na waasa u ka se ka nafa kɔni ɲɛ jamana ale kɔni yiriwa kɔni hukumu kɔnɔna na u ka nin sigi kɔni senfɛ OIM maaw olu kɔni ye a jira k'a fɔ u labɛn bɛ ka faso Maliba maa ɲɛmaw ka se ka u kɔkɔrɔma don waasa an ka tungana taalaw olu kɔni bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na fan fila bɛɛ lajɛlen kɔni ye a jira k'a fɔ u ka bolodiɲɔgɔnma kɔni sinsin bɛ min ye danaya ani fɛn min ye baara ale kɔni ɲɛ kɔni kan donna nataw la waasa an ka jamana tungana taalaw olu bɛ se ka kɛ jamana yiriwala ye cogoya min na Save Children Mali maaw u ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka dɛmɛ don Ɲɛna ani Sikaso ale kɔni dɔgɔtɔrɔso dɔw kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka projet min kɔni bɛ ni o bɛ wele ko Fondation ani kɛnɛya fɛn min ye o kɔni senfɛ u ye moto dɔgɔtɔrɔsolama u ye o kɔni tila min ye marabolo kɔni caman na minnu kɔni ka wulikajɔ kɔni ɲɛsinnen don ka se ka kɛnɛyako kɔni sabati ni o y'u ka asako kɔni ye fɛn min ye Zanfɛrɛbugu ka taa se Tofola ani Majela min ye Mesila fo ka taa se Kanjila ani Kesana ma fɛn min ye ni marabolo ninnu kɔni bɛ Sikaso ani Ɲɛna kɔni mara kɔni kɔnɔna na ni dɔgɔtɔrɔsow bɛɛ lajɛlen kɔni ye ni moto 6 kɔni sɔrɔ moto 6 min kɔni ni a labɛn bɛ k'a kɛ i n'a fɔ dɔgɔtɔrɔso ni u bɛna wuli ka taa an ka jamana kɔni kurukara kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni marabolo kofɔlenw ka taa banabaatɔw kɔni sɔrɔ f'u sigiyɔrɔw la ka se ka furakɛli jɔnjɔn kɔni ta ka u sɛgɛrɛ waasa u bɛ se ka lafiya kɔni sɔrɔ cogoya min na ni motodi kɔni kɛnɛ kana na min ye Ɲɛna ale préfet kɔni kun bɛ yen nɔ ka kɛɲɛ ni min ye ni baara belebeleba in min kɔni bolo dara ka ɲɛsin a ka marabolo maaw kɔni mɔ ka fara ale kɔni kan min ye sigida maa ɲɛmaw ka taa se dɔgɔtɔrɔw kɔni ma nin bɛɛ lajɛlen de kɔni nana ka se ka nin ko in kɔni kɛ ɲɛnajɛ belebeleba kɔni ye ka fara moto ninnu kɔni kan fura dɔw kɔni dira dɔgɔtɔrɔso kofɔlenw ma ka fara furaw fana kan minɛnw dira min bɛ tali kɛ matilaw ka taa se fiɲɛ samanaw ani sezarani minɛnw ani a ɲɔgɔnna caman o kɔni dira waasa ka se ka sigida maaw olu ka kɛnɛyako kɔni sabati donna nataw la an ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw la an b'o daminɛ IT kaw kɔni fɛ yen nɔ fɛn min ye ko buna adamadenya ko degun kɔni donnen don a la IT jamana kɔni kana na ka kɛɲɛ ni diɲɛ tɔnbaw ka lasɔmili kɔni ye k'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na ko sisan tɔɔrɔjugu ani gɛrɛntɛn k'o kɛlen don sababuya ye ka jamanaden kan nabilalen ni o ye sibiliw ye olu ka furakɛliko ka o kɔni don ngalaman na ni ka u ka tangali fana bila farati la an bɛ taa Ukraine ale kɔni kibaruyaw la fɛn min ye diɲɛ jɛkuluba min sigi bɛ sɛgɛsɛgɛli kɔni kama u kɔni ye a jira k'a fɔ buna adamadenya ko tana kɔni karila la Ukraine ani Russie ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔni senfɛ o de la k'u b'a la ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ waasa jamanaden kan nabilalen minnu ni tɔɲɔ ni degun tara ka u sɛgɛrɛ waasa u ka hakɛw bɛ se ka segin u ma cogoya min na diɲɛ tɔnba Nations Unies olu kɔni ka laseliw la ko buna adamadenya cakɛla maa 1000 bɔɲɔgɔn ko olu de kɔni bɔnɛna u ni na diɲɛ kurukara kɔni kɔnɔ ni san 3 laban in kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ minnu ni kɛlɛ kɔni jilajalen don u dugukolo kɔni kana na min bɛ tali kɛ Palestine, Sudan, Ukraine ka taa se République démocratique du Congo maaw kɔni ma ONU kɔni ka fɔ la a ko dankarila buna adamadenw kɔni ka hakɛ la ni jamana ninnu na an lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunnafoniya minnu kun bɛ an bolo ka bɛn bidoya in ma buna adamadenya ni yiriwa radio so Acide FM sanfɛ o de kun ye ninnu ye a laseraw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jwara ye. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HD FM de mankan na.